Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambi ala fo ka barkada. Jili jalali wal kirami. Tegere ma fo ka masami sigi. Anege boranati masami wili. Ambi masayin fo ka barkada. Ka soli ka caya Aminata denka ani Abdullahi denka no ye Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aywa nanye soli ke kira bayinka ni kira sanuma inka otuma ambi foli ni tanni ambadi ni watina tele sherifula jabarani flebaga chema ana muso mama jiye fantan nani bela jerelina au bi yoro ka anfle au ka foli ni tanni obi kene kono sanga ani wati. Aywa bi ni fana ye émission keren ye émission mi no nana sigi Jufaya Tinto kan ale flé ni cercle de Baflabe a commune rurale oye Kontelay a arrondissement oye Gundaray. Aywa anana Jufaya anye muso jarajekulu do kome an wulila an seruma association belebele de bubulu no association to dalen do ko association sabunyuma ale nyemogo oye Madame Kanute Fanta Fofana ale de association nyemogo ye no e association présente. Aywa anga nyiningalula uya ira naka fo association sabunyuma muso min ba kono oye muso ba kelen keme woro ani muso bisheginye otumana oba ira ka fo association belebele de do wa o association fana konona la ikado adanete Jufaya droma feminye Jufaya kerefe duguta ani fla olu fana besembe association ina no ye RD santé otumana ka fole ni tanni kadi association jama bela jerelima kadi femye RD santé re fana barakelaw ye ku bela jerelin fo RD santé ale ye fende sigida minumbe nu uni Jufaya kaw bela jerelin jelen do dogotoroso bakilena otumana femye association yi no association sabunyuma yi ale présenti bambulo no ye Madame Kanute Fanta Fofana ini wula nsenula. Aywa anyi isorobi o jara anyi kosobe Fanta Fofana ambi fe ka do association sabunyuma akilina jumande yato awe association sigi. Yani nga jabi ke mbe foli ni tanuni la se Sirifla TV mogo bela jenema ka fokuni che u ka chesirla oni wotemna mbe bela jelen fo anfleba o bela jelen fo o hakilla mi ya to anye association sigi ka ake sabu nyuma ye bo association ye awa muso jekulu ye minye silembe awa docteur Sodema aka famia anga docteur so mi na be anga RD kono RD santé o muso kolo dugu tani fla o muso de jera ka ton sigi ka toda ko sabu nyuma parce que docteur so inde kra sababu ye awa sababu yode. Aywa aw ka laɲini ye fɛn jumɛn de halibi association in kono aw y'a sigi laɲini jumɛn kama? An y'a sigi laɲini min kama o y'an ka sigida ka ɲɛtaga ye o y'a fɔlɔ ye a filanan do kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min an ka sigida la musow ani denmisɛnninw ani saniya a sigikun ye. Aywa aw bɛ se ka sigida la sanuya cogo di ani ka sigida maaw la kɛnɛya aw b'o o baaraw fɛɛrɛ sɔrɔ cogo di? An b'o baara fɛɛrɛw sɔrɔ cogo min ani an ka dɔgɔtɔrɔw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ waati bɛ olu bɛ an dalaje ka formation k'an kun sigida bɛ se ka saniya cogo min an bɛ bɔ ka kariw fura u tila ka an bila k'an ni projet mɔgɔw bolo don ɲɔgɔn bolo projet minnu bɛ safinɛ dilan kɛ f'a kɛra sababu ye an ye safinɛ dilan sɔrɔ an yɛrɛ bɛ safinɛ dilan parce que i n'a kan bɛ saniya tɛ se ka kɛ ni safinɛ tɛ wa an bɛ kunnafoniw sɔrɔ o cogo de la. Aywa an ye faamuyali cogo ɲuman sɔrɔ o la Fanta nga halibi an bɛ ɲininka fana association sabunyuma aw bɛ fɛn jumɛn de dilan aw ka baara ɲɛsinen don mun ni mun ma? Awa association sabunyuma ale tɔn sigira 2017 nya an filɛ a san 3 kɔnɔla de la bon o hukumu kɔnɔ an bɛ baara min kɔnɔ la an bɛ safinɛ dilan an bɛ tubabu safinɛ dilan k'a bila carton kɔnɔ awa ka tila ka gabukurunin fɛnɛ dilan k'a feere o hukumu kɔnɔ an b'an ka wariw cotisation
k'a définir dugu minnu n'u u degunnen don i n'a fɔ jiko la an bɛ mɔgɔw sara u bɛ kɔlɔn sen pour que olu bɛ ji sɔrɔ cogo min wala an bɛ o baara de kɔnɔna fɔlɔ. Aw bɛ safunɛ dɔrɔn de dilan wa aw bɛ mun ni mun dilan association in kɔnɔ? Ayi ni safunɛ tɛ an ta ka fɛn wɛrɛ dilan fɔlɔ. Ayiwa o faamuyana ani fana an bɛ fɛ k'a dɔn yali association sabu ɲuman sigilen ni bi cɛw aw ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ wa? N'aw y'a sɔrɔ aw ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se k'i da don gɛlɛya kumaba dɔw la k'o ɲɛfɔ an ye. An ye gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔ. Gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ tɔndenw tun m'a faamu k'a fɔ ma caman tun bannen bɛ tɔnsigi ma k'a fɔ ma tɔnsigi ko nafa b'a la mais bi u y'a dɔn ko nafa b'a la parce que baara in daminɛni ni bi cɛ an ye min financer safunɛ la ani ka a magasin jɔ ka safunɛ dilan yɔrɔ dilan a bɛ taa miliyɔn 2 la mais mɔgɔ kelen tɛ se k'o kɛ jama de bɛ se k'o kɛ bon u y'a faamuya sinon a daminɛ la an y'o gɛlɛya sɔrɔ parce que mɔgɔw tun t'a faamu gɛlɛya filanan min b'a kan o ye sirako ye an bɛ u kelen bɛ k'an ka baara gɛlɛya kosɛbɛ parce que safunɛ an b'a dilan a tɛ bɔli kɛ mais yani an ka produit wɛrɛ demande ka na a bɛ min kɛ sira la k'a sɔrɔ a ma se a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ parce que sira t'an fɛ wa déplacement k'a déplacer ka na n'a ye ka bɔ Bamakɔ k'a se a da ka gɛlɛn transport an ka produit dɔrɔn transport bɛ taa fo 5000 barigon kelen tulu an b'a passer 2000 y'a ye o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ voilà. Ayiwa aw ka safunɛ nin n'aw y'u dilan a bɛ feere aw ka dugu in kɔnɔ yan de wa n'o ye jufaya ye walima aw bɛ bɔ n'a ye kɔkannaw la? An bɛ safunɛ min dilan RD santé musow n y'a fɔ cogo min i ka kuma daminɛ la i y'a fɔ muso 1680 an bɛ safunɛ min dilan hali a t'an ka heure bɔ commerçants tɛ ka fɛn sɔrɔ a la dugu wɛrɛw tɛ fɛn sɔrɔ a la an ka heure kɔnɔ an tɛ se k'an ka heure safunɛ labɔ ka sabuya kɛ produit min b'an bolo a t'an labɔ o y'a a ye ani déplacement ka produit déplacer pour que a ka yan sɔrɔ o ka suma kosɛbɛ voilà. Ayiwa i ye gɛlɛya sɔrɔ fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ i ye nɔgɔya sɔrɔ o fana na yali aw ye nafa dɔ sɔrɔ safunɛ dilan in hukumu kɔnɔna la wa? An ye nafa sɔrɔ a la parce que an ka tɔn bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la parce que dilanni o dilanni n'an ye carton 100 dilan an bɛ 20 sɔrɔ tɔnɔ ye mais an tilara ka tun an ye fɛn min hɛnɛ sɔrɔ a la o ye mɔgɔw hɛnɛ y'a an lakodɔn caman hɛnɛ y'a dɔn k'a fɔ jamajɛkulu de bɛ se ka fɛn kɛ an y'o nafa sɔrɔ a la a kɛra sababu ye dɔw tun bannen don olu fɛnɛ nana don an ka tɔn na an ye nɔgɔya min hɛnɛ sɔrɔ a la awa safunɛ hɛnɛ yana an bɛ taa san yɔrɔ jan an b'a san an yɛrɛ bolo an ka finiw ko safunɛ la an yɛrɛ b'a dilan voilà an y'o nafa sɔrɔ a la. Ayiwa ɲininkali dɔ bɛ ne yɛrɛ fana bɛ fɛ ka o kɛ i la an ɲɛ b'a la muso 1680 o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye e ye ayiwa e dun ye denmisɛnnin fana ye e sera ka o muso in bɛɛ lajɛlen gérer cogo di u ni e ka se ka ɲɔgɔn faamu baara in kɔnɔna la? Bon o ɲininkali o diyara n ye kosɛbɛ o sababu min y'a kɛ o fɔlɔ o ye danaya ye mɔgɔ kɔni i kɛra cogo o cogo n'i taara ka bila mɔgɔw ɲɛ i b'i cɛsiri de mɔgɔw ka da i la a filanan hɛnɛ ye ladiriya ye n'i kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye f'i ka kɛ mɔgɔ ye i ka kɛ ladiri ye min bɛ jama tiɲɛ min bɛ tɔn tiɲɛ kana o kɛ o ye tɔn jɛkulu caman ci bi ɲɛmɔgɔw ye tɔn jɛkulu caman ci bi bon o de y'a kɛ u ye danaya dan ne la ni n ka denmisɛnniya wala n'i kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye awa f'i k'i tilen wala fɛn o fɛn n'i bɛ tɔn tiɲɛ k'a nambara k'a wari latiɲɛ i ma kan ka ko kɛ n'i kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye i bɛ hami ni tɔn hinɛ ka ɲɛtaga la wagati bɛɛ wala ne kɔni bɛ min fɛ i ka jaabi la o y'o ye. Ayiwa nin bɛɛ lajɛlen faamuyana ayiwa ne bɛ ɲininka o e ka ladiriya i bɔra k'o fɔ sisan ani tilennenya o de y'a to e n'i ka jama ye ɲɔgɔn faamuya ayiwa jama dun fana bamananw ka kuma de don bagan olu bɛ jɛ ka gɛn bere kelen na mais buna hadamaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'a gɛn bere de don ayiwa an ka n'a y'a sɔrɔ ko fili bɔra hali e ka mɔgɔ dɔ fan fɛ ne ko i b'a dilan cogo di? Ne b'o o dilan ni sabali de
parce que bɛɛ t'a faamu. Parce que n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye f'i ka sabali. E ɲɛ bɛ min na olu ɲɛ t'o la. Dɔ bɛ yen o ɲɛ bɛ bi de la o ɲɛ tɛ sini la. Parce que baara in u ye ne ta ka ne bila a kalan na Kayi. Ne taara formation kɛ baara in diyara ne ye. Formation kɛlaw ye carton den 2 ta ka di ne ma. K'o ye ne ka cadeau ye. Ne ni Safinɛ nana dɔrɔn ne y'a tila an ka tɔnden ɲɛmɔgɔw bɛɛ cɛ. K'a sɔrɔ ne ta dɔn n tun bɛ se k'a ko. Mais ne y'a tilaw cɛ pour que n'u taara u bɛ compte rendu kɛ u ka tɔndenw ye k'a yira k'a fɔ ma an b'a fɛ ka nin baara in de kɛ. O kɛra sababu ye tɔndenw hɛnɛ sɔnna u ye wari bɔ. An ye wari cotisation ka minɛn san ka tila ka produit san ka tila ka magasin jɔ. An b'an ka safinɛ dilan k'a bila kɔnɔ. O ye sabali dɔrɔn de. O sabali in kɔnɔna la o muso min bɛ dɔ kɛ tuma dɔw la cɛ dɔw b'a faamu tuma dɔw la cɛ dɔw t'a faamu yali a ma gɛlɛya lase aw ma aw ka furu kɔnɔ wa? Ayi alhamdulillah a ma gɛlɛya lase an ma an ka furu kɔnɔ. Gɛlɛya min bɛ yen bon dɔw cɛw t'a faamu o tɛ baasi ye dɛ. Musow yɛrɛ ka baara de ka caya. Parce que ni ne ye ka weleli sera o ma n bɛ communiqué bila radio la k'a fɔ nin don in n ka tɔndenw a yi na an ka safinɛ dilan. I bɛ taa sɔrɔ réseau tɛ radio yɛrɛ tɛ dɔw ka yɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛya bɛ yen. Dɔw hɛnɛ bɛ yen a b'a sɔrɔ i bɛ ɲɔ susu la i tɛ se ka na. Dɔw bɛ yen o bɛ ɲɔ gosi la. Dɔw bɛ yen o bɛ baaraw la baara min ni e tɛ se k'a bila k'i ka na yan. O gɛlɛya kɔni an y'o olu sɔrɔ a la sinon k'a fɔ ma ko mɔgɔ cɛ y'i bali ko i tɛna baara in kɛ an kɔni ma o gɛlɛya sɔrɔ a la. Mɔgɔ delila k'aw dɛmɛ baara in kɔnɔna la? Bon an kɔni an ye dɛmɛ ɲini mais an ma dɛmɛ si sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ fo n'a kɛra projet dɔw ye. O projet ko Fan d'Action Belgette o mɔgɔw kɔni y'an dɛmɛ. U nana ni furannaw ye ani brouettew ani gants ani tulu bidon caman. Bon k'an ka fara an bolo k'an ka dilan k'a kɛ safinɛ ye an k'an denw sanuya an k'an yɛrɛ sanuya n'a ye. Welewelekan jumɛn bɛ ma ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma walasa u bɛ se ka aw kɔkɔrɔma don cogo min na? Welewelekan fɔlɔ min bɛ ne bolo ne b'o ɲɛsin an ka jamana maramɔgɔw de ma. U k'a lajɛ sirako gɛlɛya b'an fɛ. Sira in kelen bɛ k'an sɛgɛn bi. Parce que n y'a fɔ cogo min ni association in sigilen bɛ kɛnɛya de sabatili kama. Mais sirako gɛlɛya kelen bɛ ka kɔlɔlɔba de don hali o la. Parce que n'anw ka hali muso kɔnɔmaw bɛ déplacer bi ko ka taga fo Usubijan parce que ko t'an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Caman ni bɛ to a la. An ka denmisɛnninw caman bɛ sa sira la. An y'o gɛlɛya b'an kan. Bon n y'a fɔ o sirako kelen in hɛnɛ an ka produit a déplacer man di cogo si pour que an ka safinɛ dilan min b'an nabɔ. N'an ye safinɛ dilan a bɛ marcher. O weleweleda kan ne b'o ɲɛsin jamana faamaw ma u k'a lajɛ pour que an ka sirako bɛ ɲɛnabɔ. Weleweleda filanan n b'o ta k'o ɲɛsin an ka tunkarankew ma u k'a lajɛ u k'an dɛmɛ u bɛ se k'an dɛmɛ ni produit ye u bɛ se k'an dɛmɛ ni wari ye pour que an ka baara in bɛ avancer. Parce que an ka matériel in yɛrɛ ka dɔgɔ i m'a ye jamajɛkulu ka sa ni ɲɔgɔn 2 3 bɛ se ka kɛ an ka heure kɔnɔ pour que an bɛ se ka magasin jɔ samiya donda fɛ k'a charger safinɛ la samiya fɛ parce que samiya wagati mobili tɛ se ka déplacer ka bɔ Bamakɔ ka na an fɛ yan sira tɛ yen. Bon n'a y'a sɔrɔ e m'i ka safinɛ san dɔrɔn a bɛ na i bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ mais n'a yɛrɛ b'a k'an ka safinɛ dilan yara o gɛlɛya tɛ yen. Ne kɔni b'o weledakan de bila ka taga. Ayiwa folikan jumɛn de b'i fɛ pour que ka se ka émission in kuncɛ? Folikan min bɛ ne bolo pour que ka émission in kuncɛ ne bɛ Sirifila TV mɔgɔw fɔ n b'u fɔ ka Sanba fɔ parce que ale kɛra sababu ye télé ka na an fɛ yan ka na an ka fête suit n'o ye an ka 8 mars ani an bɛ baara min na a kɛra sababu ye dɔw b'a ye o b'a fɔ k'a fɔ ni muso ninnu cɛ sirilen don ninnu ni dɛmɛ ka kan dɛ mais ni dɔnnen tɛ dun o kɛra sababu ye o bɛ kɛ sababu ye an bɛ dɔn o kama an bɛ Sanba fɔ n'an ye Sanba fɔ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ voilà o de don. Ayiwa an bɛ foli ni tani an b'a di bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Jufaya
jufaya tintin kan ale muso bɛɛ lajɛrɛlen ka fara a cɛ bɛɛ lajɛrɛlen kan an ka foli ni tanni a bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛrɛlen ma 8 mars okumu ale kɔnɔna la sa i ka dɔn ko mugudun tɛ barafɔ sa bolokɔnɔni bɛɛ n'a da yɔrɔ don o tuma na an tun ye kɛnɛ in sɔrɔ yan ayiwa an sera ka min sɔrɔ ka da aw tulo kan o de ye nin ye ayiwa an y'o de fɔ musolakaw kalan maa dilan kalanbaliya yɛrɛ fana maa tiɲɛ muso an bɛ yɔrɔ yɔrɔ la diɲɛ fantan naani fɛ an k'a dɔn k'a fɔ n'an farala ɲɔgɔn kan ka bolo di ɲɔgɔn ma cɛya ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ko la n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ ko dilan n'an farala ɲɔgɔn kan bɛn ni kelenya o bɛ sabati sinamaw bɛ bɛn balimayaw bɛ diya ayiwa furucɛw bɛ lafiya ayiwa n'o fana kɛra ka dɔ ɲini fara o kan o tuma na a ka ca ala fɛ an ha laɲini ye min ye o bɛ sɔrɔ sabula muso dɔ kɛ bali ale ko ka ca sanga ani waati nin diya a bɛ kɛlɛmisɛnnin caya du kɔnɔ ayiwa n'a y'a sɔrɔ i bɛ dɔ la i yɛrɛ musakamisɛnninw i bɛ se k'o sɔrɔ i denw musakamisɛnninw i bɛ se k'o sɔrɔ n'i cɛ kɔlila don min na i bɛ se k'ale fana dɛmɛ o tuma nin ye fɛn belebele ye musolakaw fanfɛla la an bɛ wulikajɔ cɛya nin suguw la ni ala sɔnn'a ma a bɛ anw de ka laɲiniw sabati a bɛ bɛn ni kelenya sabati an n'an furucɛw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ka foli nin ta nin wagati in na ka di jufaya bɛɛ lajɛrɛlen ma ko a k'an bɛɛ sigi siɲɛ wɛrɛ assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu